إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهديه الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا أما بعد اعلموا أيها إخوة المؤمنون أن الله عز وجل أمرنا باتباع النبي باتباع رسوله صلى الله عليه وسلم وحذرنا من مخالفته صلى الله عليه وسلم وقال تعالى يا أيها الذين آمنوا أطيعوا الله وأطيعوا الرسول وقال تعالى فليحذر الذين يخالفون عن أمره أن تصيبهم فتنة أو يصيبهم عذاب أليم وقال تعالى لقد كان لكم في رسول الله أسوة حسنة ومن جملة ما أمرنا به النبي صلى الله عليه وسلم زكاة الفطر وهي واجبة على كل مسلم ومسلمة أنبياء الله تنو أنبياء فنين ألفي أنبياء نين ألفي أكان كشي كباني ركون تورو منان كبارا جغو نيالاي جوم من كندا مغوتي سورو من بأفلي ni alay mogo min fana fili mogo te soro min be se ka e kanda an be seereya bato fen si te min ka bato ye tiɲa ni ala kelen few te je ɲɔgɔn tɛ ala la an be seereya muhamadu ala ka jon do ala ka ciden do ala ka tanu na kisi baka ana ka dunkew ana ka seebaw ala k'u kisi min ka ca kosɛbɛ n'o tɛmɛna ka bɔ ye muminu akado ko ala masamin kabba korotalen no ayanya mariya ko an ka tugu aka ciden ko sallallahu alaihi wasallam ayam balifana ko an kana ka ciden soso ala ka taruna kisibe ciden ka yam bali an kana soso aya dolala ko ya ayyuhalladhina amanu atiu allaha wa atiu rasula akum mu'minun ayatugo alako aka aye alabato aka tugu ciden ko mu'minun ay alabato aka tugu ciden ko aya warela lako falyahzar alladhina yuqalifuna an amrihi an tusibahum fitnatu aw yusibahum ajabu alim alako mogo ku yere koloside mo munun be ciden kan nyamari kan soso ku yere koloside fitina kanata usoro ube lajaba kanata usoro lajaba mi na diminendo ala ko qur'ana kono ayawrela laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana ako ciden ke rauma la degel ko nyumay aka cide na yemin fo na yemin ke ako fo ako ke ciden ke rauma la degel nyumay balmo abe nyamari kauna ciden nyamara ni ko mununye ni ala ko an ka tuga ko ani fana na yambali an kana soso abaka nyamaru kauna zakatul fitri boli zakatul fitri wajibi de do silama kekelen kele kan silama musobbe zakatul fitri boli wajibi silama musomana cema ubeka ciden ya abdullah ibn umar ka hadisana na bukhari muslimuna ciden ya nyamariali ke ko zakatul fitri kabbo kadi fantawma sanan kabbo kata salli keneka wani ibn umar radiyallahu anhuma qala farada rasulullah sallallahu alaihi wasallam zakatul fitri sa min tamri aw sa min sha'ir ala al-abd wal hurr wal zakar wal unsa والشغير والكبير من المسلمين وأمر أن تؤدى قبل خروج الناس إلى الصلاة حديثنا نبغر المسلمون عبد الله بن عمر على كجي كبوانا فاما
ako ciideñe jakatil fitiri kanka farday ko sawu kele tamaro ube sawu kele shayre awa ko nin jakatil fitiri ciiden ko abe jonka abe horoka abe ewa musoka abe ceka abe musoka abe demisenika abe makorobaka ni silamay dayiye silama ni silama dayiye abe nunum be kawka jakatil fitiri bo awa ciideñe ñamrali ke ko jakatil fitri ko aka boka di fantaw masane an ka bokata salli keneka donc ni hadisa lamba famu jakatil fitri e farda de farada rasulullah jakatil fitri farda deru hadisa in kono jakatil fitri hakem min be bo anyodo sawu kele ode jakatil fitri sawu kele ndebo ko de be bo hadisa in kono anya famu jakatil fitri abe bo balo de la adamaden balo parce que wakati ulu ka balo tunye tamaru ni shayiru nununde abe bo odela anya famu hadisa in kono jakatil fitri bo wakati o foranye abe bo sanan kata salli keneka wala jakatil fitri e farda de mogo kelen keleka cheye o ye muso ye demiseni makorba jondo horondo jakatil fitri farda de ro sawunya kele o sawunya kele doni kibawu ya asuma kilo la suma le feunte kelenye do ye feun minu suma do ta ye mi suma la o kera kilo fula ani garamu nani do ye femmi suma la kera kilo fula ani tilanche do fana ko kilo saba taqriba ko jakatu fi sawu mbebe o de ma kilo saba nunum be fora doni kibawu boro ko mi ni suma le feunte kelenye chogumi donc sawu kelende do abo wakati sabade bala wakati do abolendo anabe wajiban ka wakati mi anabo wakati nyuma wakati mi na boli dagara ni anni salli tora tile fula na fayofo ako abdullah ibn umara ko aletumba ka jakatil fitri bo ni tile fula tora ni salli che ciideñe mogo munu ñamira ko jakatil fitru ku ummina ku fara ñogon ka ko abdallah ibn umar ba ta ka duma ka salli to tile fula abdullah ibn umar ba ka jakatil fitri bo akan ka di mo munu be jakatil fitru fara ñogon ka beta duma wala bese ka bo ka tile fula ko tan ni salli ce ñe abo wakati daga leñe jakatil fitri be wajibi wakati mi ni tile binna sungalo dollaba ni tile binna doro jakatil fitri wajibira odela ni tile binna kamugo ka to jiya kono jakatil fitri wajibira hari tile binnen ko fe na fatoro ka jakatil fitri bebo parce que jakatil fitri wajibira ka to jiya kono tile binnen ko fe ni mugo wolola wala o jakatil fitri te wajibiye parce que wa jakatil fitri be wajibiya wakati mi ama le soro jiya kono wala wajibiya wakati de ni tile binna a wakati bo cogo nyuma nyanye fajiri salli sana anka bokata salli keneka amara anyuda qabla khuruj anyu wadda qabla khuruj an-nasi ila salat cire nyamarali kena ya ka bo sani hadama don ka bokata salli keneka ninde abo wakati nyumanye mogo kele e yere ki ka jakatil fitri bo ka di fantamma ni yere boloye yere ka di fantamma o de kanyi kateme katabila misirula e yere bi ka jakatil fitri bo ibe fantamindo ibe ta dama ni te fanta do sa alimami tilele mimbe ni yere yado aba do yorola ibe siga ta dama donc jakatil fitri nafa jumambala nafa bala wani ibn abbas radiyallahu anhuma قال فرض رسول الله صلى الله عليه وسلم زكاة الفطر تؤمة للسائم من اللقم ورفس وطهرة للسائم من اللقم ورفس وتؤمة للمساكين من أداها قبل الصلاة فهو صدقة مقبولة ومن أداها بعد الصلاة فهي صدقة من الصدقات. عبد الله بن عباس قال o ciidanya jakatul fitri ke anka farday ko jakatul fitri tuhratu lisa'im min al-lagwi wa rafas ko jakatul fitri be sumbaga senaya
sungalo kono na itumbe kumallankolo munun fo ani itumbe barallankolo munun ke kito sunna jakatil fitri bi shaniya kabo ulula awa jakatil fitri anafa doy jumae abeke dumuni ye fantawunye salli don hadisa werela ala ko ye jakatil fitri bo kadi fantawma salli do akula kariya kabo delilima donc abeke dumuni ye fantawunye أو عبد الله بن عباس يقول من أداها قبل الصلاة فهو جكاة مقبولة ومن أداها بعد الصلاة فهي صدقة من الصدقات أكون مؤمني كجكاة الفطر بو سنان كتصلي كنكا ودي يس جكاة الفطر ني صدقة من عليه من ني مؤمن ني أي كجكاة الفطر بو صلي كنا جيجنين كفره أكو صدقة سيمبلو دبي بولو وتي جكاة الفطر يده صدقة سيمبلو دبي بولو Abdullah ibn Abbas fanaka hadisaye anafa yiranna anafa mimbe sumbaga kana kan nafa mimbe fantahunka ani abo wakati ni ya bo sanan kata salli keneka jakka min alembi bolo jakatul fitri do ni ya bo salli kofere eye sadaqa simple de bo jakatul fitri to ye aw jakatul fitri anko abe bo anka balo wudera hada madem balo wodde lay jumay wani abi sayyid al-khudri رضي الله عنه قال فرض رسول الله صلى الله عليه وسلم زكاة الفطر ساء من طعام أو ساء من شعير أو ساء من تمر أو ساء من جبيب أو ساء من الأقط نيا أبو سيد القدري أكو كوتشيرني زكاة الفطر كوايا فرداي ساء من طعام ساو كله كابو بلولا ساو كله كابو بلولا أكو بساو كله kabo shayirula ube sawu kele kabo tamarula ube sawu kele kabo jabibila ube sawu kele kabo nono jalana donc o ya soro lu kabalo ni fennani tumbu balo wakati ukabalo ya nununye ibe jakatil fitri bo nununa hadisa wurela ni abi sayyid al-khudri radiyallahu anhu qala kunna nakhriju fi ahdi rasulullah sallallahu alaihi wasallam يوم الفطر ساء من طعام وكان طعامنا شعير وجبيب ولا أقط والتمر أبو سير الخدري كحديث ورلا أكو كولتم بجكات الفطر بو تشيدن يرتللا وياسر تشيدن ببلولا كولتم بجكات الفطر بو هذا مدين بلولا وتمبا بو بلو دلا ساو كله كبو بلولا أكو أوقاتي كولو كبلو تنيمونye ko shayiru ani jabibu ani nono jala ani tamaro ni fennani a wakati ulu kabbalo tunye nununde ku tumbe jakatil fitri bo nununde la wala jakatil fitri be bo nununde la jakatil fitri yere ani ka dembaya ibi yere ni ka dembaya ka jakatil fitri bo ini ka dembaya jakatil fitri fule ala ye mogo kelen kele de kuma nyogona nyaay hadisa wala anyuma shebe mogo ye yere de ki ka jakatil fitri bo shebe mogo ye hadisa nyasira hadisa ye kuma nyeshi yere de ma shebe mogo kelen yere de kanki ka jakatil fitri bo ni seti du tigi mogo kan na fogati wajibilen baka u ka jakatil fitri bo len baka abu ka jakatil fitri bo har ni yurwali be min ye demba yala ni du tigi ko ebe shaki tabo de ne atoy ne ba be bo iba atoy du tigi ba be bo ka be ka jakatil fitri bo mo minye ka barake demunye mogo be barake bolo ni ko ni bo sarade o ka jakatil fitri tika o ka jakatil fitri ba yere de ka fo ni yere ya ka jakatil fitri bo ye baraji nyini yede awo jakatil fitri mogo min be so mogo min te so ni silama ko ni de do aka jakatil fitri be bo parce que Abdullah ibn Umar yo de fo ya ko ala shaqir wa shaqir wal kabir hari demi sen fitri min te so aka jakatil fitri be bo ni silama de do min al muslimin ni silama de do bal Usman ibn Affan muso konoma ni jakatil fitri wakati yale muso min konoma soro dem min be konola Usman ibn Affan tumba ka jakatil fitri bo me o to wajibi ya o fen kanunende ni mo mi sera ko ke Usman tumbo ke hari dem min be konola iba ka jakatil fitri bo donc jakatil fitri abo ikadi mogoma sanan ka tasalli kene kade hari ni tumba di mogomi me ba fe kadi mogomi ma na ta nyogonka
afoye akana ka jakatil fitri ta kabo e bolo sani an kata salli kenela akana ka jakatil fitri ta ni ayere tena fana uba kam mogo yirila karasa nga jakatil fitri adi karasa ma mba sora bolo abe bo e bolo sani e kata salli kene ka ibeta akalifa tigima ba sora bolo uba ba fon ka jakatil fitri nya akalifa e yirela donc abe comme abe bo e kontela abe comme sasa yeddi sisa yeddanna yadda e yireka sisa e yireka Allah sagonye wala iba ka jakatil fitri do akadda mana boro kono ibeta abila kerefe fandola akera comme sisa kalifa fe aya kalifa ila donc salli kene kofe ube wakati mi nyaja abena ta ola nya kanata e kone ka kontula fo salli kene ka jigi donc jakatil fitri akiru ye nununye jakatil fitri fule mogo min be yoro min ibe ka jakatil fitri bo o yoro de la kadi o yoro ka fanta umma mais na ya soro daroda ube ebe yoro were de la ika demba ya be yoro were la ibe se ka fo demba ya e ku ka jakatil fitri bo ube yoro min basitala ni yere be yoro min fana ni be ka jakatil fitri bo iba bo ube au be yoro min fantante min be balo mina abe daga ye ika fo ika mogo ye wulu be yoro min ni balo be mina ye uku ka jakatil fitri bo o yoro la kadi fanta umma ambal mo jakatil fitri anya fo chogo mi abe bo balo de la a wori lama atenya de ka jakatil fitri wori lama bo sisa jian laba infanala o bake ka fanga soro parce que do ka nafa bola o ka wori ni sira bola o tebbe da an kana ciden ka dina yelema jakatil fitri wori lama tenya sheba bettele la sheba kelema dele ka jakatil fitri wori lama bo yawa ciren tumbe jakatil fitri fo fana aye balo de fo ya soro wakati sanu be worjebe ciden mo fo mo shiye ko mo ka jakatil fitri bola ako o ka bo balo de la awa ciden ko mani amila amala laysa alayhi amruna fa huwa raddu akoni mo yo barake ale mi nyamra bara mina ika bara imbe saki made donc ciden ma fo mo shiye ko jakatil fitri wori la makabo aye balo de fo aye balo bo munun ba fo ko fantan ka haju fantan kan nafa o ma kana rabbuka nashiya alate nyino alate fantan do ato ka haju do alaka ciden te fantan ka haju do edebe fantan ka haju do anu ka darro do ka ala bo ka ciden bo ala be fantan ka haju ala be jinya laba mbe do mi mbena me ala ma fo ciden yede ko ni wakati do nana ni ewa wori de nafa be mo ka jakatil fitri wala ma fu ya ka bo ma fode aw te fantan nafa do ka ala bo aw te fantan nafa do ka cidembo cidenye ko to la halamina ye ko fo chogomi aya fo o chogola wori ko be fantan minna ni balo min dira makata fereke aka ka balo e aka ka makoye ke ube sankuru kara na folo baw bolo abe jakawbo yuru wali be awye ni faju be fantawna darura be fantawna ayulum makonya chogo werela minta jakatul fitri werela mai ko jakka were baw bolo ayo bo ka udi fantaw make ko wori baw bolo ayo bo ka di fantama ko makonyu dilake me jakatul fitri ciden ko ka bo minna ya bo odela ewa niye ninfo ewa bunte mi ko daga rade de Abu Hanifa ko jakatul fitri sheba do ko jakatul fitri werela mad be nyade mbalumo ni ciden ka hadisa sabatira yoro mi mo shika kuma te minay tuguni shebo yere ka kuma yeddere la yede nu benna minna ni shebo be benna minka o yeddere la o yehujay men ni shebo ye nyugo soso fiongo fenna kelen shi te ni ka kuma be shika ke delay to nyugonka abe ka kuma be sage kata qur'ana hadisa de ola ni shebo ye nyugo soso minna shika kuma te delay shika ola sagili be kata yoro juma wala fa in tanajatu fi shay farudduhu ila Allah wa rasuli ala ko na yenyo soso minna aya sage kata ala mana ka cide donc sheba bennen taka ka fo jakatil fitri wala makabo har na ya soro sheba do ya fo sheba bennen da taka ni sheba ma biaka sheba munun ya fo luka kuma utese ka ke delelai ko jakatil fitri wala makabo ko umbeira kuma ubeira qur'ani hadisa de la wala qur'ani hadisa ye sheba min ka kuma sabati obe sabati awa munun ko awore la matenya qur'ani hadisa ye wuludu ka kuma sabati jakatil fitri wala matenya de doni ke baga sabati lew nya fo chogo doni ke ba nyuma do ya fo chogo sheba do ya fo chogo atenya
ahmad ibn hanbali dalla ka fo be mugni kono ako jakatul fitri wala matenya uko ahmad ibn hanbali ma uko ko umar ibn abdulaziz ale tumbe jakatul fitri wala mabo ako amba fo chide au ba fo umaru ibn abdulaziz ako mugo dobe ulu ya chiden ka sunna bilade chiden ka hadisa be sabata au ba fo karasa ni chiden ka hadisa sabata da yoro me kuma te mo bolo koy ma yibuna abbas tamatula uyanyi ka ko tamatu ni tara al-murala yawa ni al-murabba na be hiju makuno ka hiju ke ko bashi tala uko umaru ani yawa abubakar na umaru yambalala ako yushiku an tanzila alaykum hijaratun min as-sama aqulu qala rasulullah wa taquluna qala abubakar wa umar ya min shaykhul islam ibn taymiyyah buna baska kuma min fulana ya bo majmu fatawa kono buna basu ko tamattu ben tala ko abubakar ni umar yambalala ako shi salabe faru jiga ka kaw halaki mbafo ala kote au bafo abubakar kote umar kote mbafo ciden kote au bafo abubakar kote umar kote balmo ni ciden ka sunna sabatira yoromi harisa sabatira yoromi mugosi welshika kuma temina o yorola qala imamuna safahi ajmali muslimuna ala anna man istabana lahu sunnatu rasulullah sallallahu alaihi wasallam la yahillu lahu an yadaha liqawli ahadi imamuna safahi ko silamu be benaka ko ni ciden ka sunna bangiranye ni suda ciden ka sunna bangira mugominye ate daga ika ciden ka sunna intoye mugoshika kuma kama wala ante ciden ka sunna to mo sika kuma kama ciden ko jakatul fitri ka bo balo de la awor la matenya jakatul fitri abo balo la a'udhu billahi minash shaitanir rajim walitukmilu iddata walitukabbiru allaha ala ma hadakum wala allakum tashkurun barakallahu li wa lakum fil qur'anil hakim wa nafa'ani wa iyyakum bima fihi min al-dhikril hakim aqulu qawli hadha wastaghfirullaha li wa lakum ولسائر المسلمين من كل جنب واستغفروه إنه هو الغفور الرحيم الحمد لله والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا أما بعد قال تعالى ولتكملوا العدة ولتكبروا الله على ما هداكم ولعلكم تشكرون بل ما نينكالو بانتو فولي نينكالو لبا من يسونغالو alako aye sungalo jate dafa na sunna ni sungalo kera tile bisabade ayesu akatile bisaba dafa ni sungalo kera mugani kononto de ayesu aka mugani kononto indafa wal tukmilu li iddata aye jate dafa wal tukabbiru allah ala ma hadakum ewa aka ala kabaru fo aya kan akandali minke katan nin kalo sunima aye ala kabaru fo oye juma nin kalo min fulen ninye depuis sungalo tile laba ni tile binna kabaru be fo shewbe o kampere ni kabaru nye ka bangena ibe yoro sungalo tile laba na yera mugani kononto na yera depuis tile binna yera kabaru be damina nim akera bisaba da yefana ni bin sabad da fara tile binna kabaru be damina ni salle ka kabaru abe fo chogo juma Allahu akbar Allahu akbar la ilaha illa Allah Allahu akbar walillahi alhamd na kadiye ibe kabaru fo sinya saba Allahu akbar la ilaha illa Allah Allahu akbar walillahi alhamd kabaru yenninde sungalo tile blaba ni tile binna abe damina cewu ga fo ibe yoro ibe ka sokono ibe badde kono ibe kare kono ibe sugula ibe yoro ibe preni kabaru ye muso o fana be kabaru fo me wulugo tafo o daju koro pour wali cew kanu o kamme donc nin kabaru be fo ba damina ni tile binna fo kata salli kene alimami kana salli kene la ni beta salli kene la ibe kabaru fo kata fo kase salli kene la ni sera salli kene ka kabaru fo ku fo ni alimami nana doro ni salli alayka kabaru banna alayka kabaru yata sungalo tile laba tile binni ani alimami kana salli keneka
ni alimami nana salli kene ka doro ale ka kabaru bannay donc ni nye sunna ye ni kalo laba an ka kabaru fo o kofe ni kabo laba min fune nyirinen do an fe iki ko kaje ka fini nyumo ka pare finu do iki ko ikaje ka pare finu do munu nye muso ye ulu te pare finu do kata salli kene ka ulu ku fare ko be de sutura kata salli kene ka donc sani ka bo kata salli kene ka ibe tamaro damaro do ni sallina Anas ibn Malik ka hadisa koso ako kana nabi sallallahu alaihi wasallam la yaqdu yawm al-fitr hatta ya'kula tamarat ya'kuluhunna witra Anas ko akonni kalo mi fulen ni salli min fulen ni ko cidente soli ka bo kata salli kene ka bara fo abe tamaro do du abe tamaro damado du abudu wotrika mana tamaro den saba ube tamaro den duru ube tamaro den wolon fula ciden bo o dude folo sana kabo ni salli sunna sani kabo tamaro damado du o ko fe beta salli keneka ni salli kene sunna doye munye ni tara salli keneka ni sira minye ni be sage sira ubo nyogon koro wani Jabir ibn Abdullah radiyallahu anhu qala kana rasulullah sallallahu alaihi wasallam إذا كان يوم العيد خالف الطريق جابر بن عبد الله ko ciden tun kera ko ni salli don kera doro ko ciden be siraw bo nyogon koro na tara ni sira minye abe sagni sila wuraye bo adabu juma kankan bolon nyogon fo attahaniya salli lan kan nyogon fo salli keneka o taminen ko fe an kan nyogon fo kata bo nyogona ni salli la o fana sunna ni adabu ye silamawiye أو أن أنا وأن أم آتية رضي الله عنها قال أمرنا رسول الله صلى الله عليه وسلم أن نخرجهن الأواتيغ وجوات القدور والهيدا وأما الهيدا فيأتجن المسلى ويشهدن لخير ودعوة المسلمين فقالت أم آتية يا رسول الله إهدانا لا يكون له جلباب قال صلى الله عليه وسلم ولتلبسها أختها من جلبابها رواه مسلم أرسلنا أم آتيا بولو ko cidan ya ulun ya mariya ko awatigo ya jumaye bogo tignin min be aka baligu ya folola abaligu yara amma abaligu ya ewa damina bogo tignin min be aka baligu ya damina la ube bogo tignin min baligu yara me ama furu uba fo de ma al awatigo وجوات القدور ويجمعي أتنبي أرابو بولو أو وقت إسلامو بولو بوغو تغني ني قوغورا كاسي دغرا دولا هاري ني أو إبه دوكونو يورو دو دبه دلا دوكونو كتانتالما دوكالا كسوتورا دوكالا إبه كي أودي كونو هاري ني والي تشي دونا دوكونو تيه جوات القدور ewa ummu atiya ko ciden ko kan nonu bede labo sallido ko be kata salli keneka ani muso munum be hari kalo bola muso munu be banga jolula ko bede kabbo kata salli keneka ko cide nyewulu nyamra ko ka bede labo abbe kata salli keneka ko me munye muso munu be banga jolula ani kalobo kulu kanado salli kenei ulu kanado salli kenei kono me ukake kerefe ukajo kerefe ube ukashigi kerefe hera mimbake kajigi silamauka ani silamauka duawu ina sereya ola onake unyana tumami umu atiya yen ninfo ewa ciden yen ninfo umu atiya kwa beka bo umu atiya ko ciden ma akwa muso dola kele do bese ka soroye hijabu ta bolode e kwa beka bo kata do bese ka soroye hijabu ta bolode ewa ciden ko ni hijabu te min bolo ibalima muso doka hijabu shinga ikaddo kata salli keneka ni nana iba ta dama har ni hijabu te min bola kana bo ni hijabu ta lade akata doka hijabu shinga ako dokata wala muso bede bebo kata salli keneka mebu yere sutura ku yere hijabu ikana kasa jalan ku yere la ani fana ni parefini kanata donc ambe ala deli ala ka sungalo timme ko nyuma ala ko on goyanye ani bara nyuma munun ke akono ala ko minanye sangureta ala ka yiranna كنيالا أنيشي بركماني كنياني على بطولة ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار ربنا لا تجور قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب
اللهم اجعل الإسلام والمسلمين وأجل الشرك والمشركين ودمر أعداءك أعداء الدين برحمتك يا أرحم الراحمين. وآخر دعوانا الحمد لله رب العالمين.